bola ka arasi befu ke malien befu nimbe bamananga men ite bamananga men ni ala kan ka kra kan te amir so kan ke seba trawre kan ke ya gabu kan ke jiga blon kan an fana be so sigi an te se wo singano ka be aya kanuma mo mo biri kanun dia kono ko be don fendo rema abe lo kuma kan na menima ko be abe lo nyakuma so abe lo tokoma chukuma so abe lo amugo so chukuma donc o kanun kono la nga fori be suma na na bi kamera bi wura baro ke legle mori lana ya mogodo jigiya mogodo legle mori ka aramadenya te loni sira kelen de legle mori dina demoni ni dina mole de parce que mogo jigo ni son te kelen de legle mori son kan ya jigo kai ala so so sino mori do bi abulu la blale no abe wa kene mani mogo kadi mais avec kadoi kan ka boni di parce que ti tato ya ti to jigo to ase ki wele ki lali ase ki deme menal ko ni nyonyo ya bi so donc o tigi jigo le kay mi aso mai le mor son kay o femni aka ala dari nasiyidi abe mun ke kun fa kunna ka kengore ka jabi so ala ba deme munna ni baro taranya fa anda be do ngoyo si ande be ko nyini ka ko ila sama be na tisi kula am tege be ka ambero donc se va traoré foli bari katika jikono era lonado era bunyalado porondo lambe tigidu sino fudole ka bono de do kelene ale ba damne domi se ba damne domi katla kana fali fula ka be ye ambulo fula fula ka am former ka an lali ka am blasia wo yere loneri parce que en tant que tchoroba timsani ngulo la ite tagi dem humaydo donc que foli se sobama mugu jarabea sare mo mi no fen soro kasoro te million mo ne buru ma do to million na wo yere loneri ko ite takada nda mugu ito Barcelona ne kan mais bole feno ne kan farafina ya kan ta korolaro maraga duro ya kan ta Barcelona yani ka tour pour mu ga développer no développer la le yara ro ka mun ye yanga donc era lo ne bola sama diga blongo mo watsegi dado ali folo ali sisa karo kelen ro ne bana te amena ko gura ga ngosa ke mani be mina de diga blongo ala so so ni amiruso alaka kanu selo te ka foko mi te ka foko boko amiruso ko ka mo bi la ki ka saba ma frante mi se ka foko so ko amiruso ko ki ka saba ma le de mangame o diara ele fana ya mangama fana diara ni parce que ayina aliti mboni shiro de mani kenga mboni ali okera wati na o mena doni se yo doni na komisi za nango ko wambo duni kuja ya doni sa tamambo kona na mama na nyo so mi ne défaut ni o fai mi ya fala défaut e o foni adula fla be défaut tara be moi me donner que femme veut bon ni ba ko do ke sai kani ko ni se wa ni ya fa na ni na ka sababu ka ko bo ya to fere ni ni ko la ngulu be ba ko ya ko ni mai ni ndamba tanya ka ba ndamba ni ndamba tanya ka mo be ko dina mo mo watini la jini tife si mo la ji ba de yimi akula makubo bana mi bene yere na isiro mo kana to la kuma fone kore ni kula do mi de ka ko ngwele kan bo be kan ni nganda ni kuma fla de mara ni waje kata boje do na kana blood na kuma kile va ngo amilo ko wati do la ni déplacer kadini e kana mado ya kone ka ko ni mago be na yi wele ba mi ba amilo ko ni est-ce que mais ni anna ne bara anyo nye mandi parce que ni shooter ne fait ni ne fait mo ka cha to tante mais wati do la e ta soro ka ici bon tant que l'on a niveau de l'envoyer ni date la ne na parce que fone ka ko do date la ka ko do de on
k'a taa don na ka na bila ni ne sen ta dɔrɔn k'a fɔ ko nin ko bɛ yen o y'a sɔrɔ ne bɛ yen n'a miiri fana y'i sen ka kala fɔ ko nin ko bɛ yen dɔrɔn i b'a sɔrɔ ne b'a kɛrɛfɛ u ye fɛn caman f'a ma ka fɔ bɔn karisa i tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ la ni segu da bɔn ale ka joli ale ta ye seguba ko ye n'o ale ta tɛ nkɔni ko ye seguba ko de y'ale ta ye ale ta tɛ nkɔni ne hakili la ni mɔgɔ min b'o dɔn ale ta ye ko k'ale ta tɛ i ka baara yɛrɛ ko ye i ko i de sara de sɔrɔ n'a an ko an ka kabaw f'i ɲɛna pour que i k'a faamuya comme émission kɔnɔna na ni ninnu fɔra dɔrɔn jama ka ɲi ka taa fan faamuya ko la ne ni Amidu ta ye ala yɛrɛ de ka kanu ye ala de y'a da k'a di o tɛ sanu tɛ bɛɛ nana kɔnɔ sisan sinon an m'a dabɔ o kan an ma dɔn n'o ye an ma kɛ a kɔnɔ o bɛɛ de nana kɔnɔ sisan sinon si t'i b'a kɔnɔ an y'a dabɔ adamadenya de Merci beaucoup, Idansoro Traoré. Alissa, on met toujours. Il y a la relation qu'on fait. Il y a fait du maïs à Minnesota. Il y a un code qui est parce que mon effet, il y a demandé de se caractériser. Mon tour de nous, la relation qu'on fait, le ministère de bas qu'on fait. Donc, mais il y a une Minnesota à Makoye, mais il sait qu'à son fait, nous le bénons, il y a sur la Minnesota, à la Kou Diaye, 80 tabarkala woche dori ikani kishon jaranyo kodu ni bakari ne kembele ni ba afu kali ne katene kembele il sera séminé ni bay kali ne katene kembele kan ne ba parce que afu ni plasra to ne nana sɔrɔ Amidu so fana ba ka d'a ye kojugu ni Amidu bɛ kuma ba fɛ a b'i majigi ka kuma ba fɛ ma deli k'a ye don dɔ la k'a ba ko ko Amidu y'a sɔrɔ a ye jɔ a sen kan bi pan caman a bɛ boli a bɛ taa ba in na ne ko ne bɛ se ka marché ngereke ba tɛ den o de la i bɛ retard la donc ni mɔgɔ ba jari ye ne ɲɛna dɔrɔn ne bɛ taa fɔ alikiyama parce que ne y'o jogo de sɔrɔ Amidu la o ye Amidu tabiya ye sabali ka bɔ a la wari ka bɔ a la nin jogo kelen min ye ni ne y'o sɔrɔ Amidu la k'a ye a ba b'a bolo a mɛn vraiment o de y'a diya ne o de ye Amidu diya ne yɛrɛ yɛrɛ de sinon i bɛ maa caman ye fɛn b'u kun o mɔgɔ t'u mansa la bon ni ne y'o yira hali n'a sɔrɔ sanu bɛ vraiment i ka ko bɛ dɔgɔya ne bolo mais ne ye nin lamɛnni sɔrɔ o cogo de la o bɛ cogo min na don min na an bɛ bɔ yan ka taa Seku Umaru Tembeli ba ta k'a da kaburu kɔnɔ o don de yanni an ka taa ka taa da kaburu kɔnɔ o don y'a sɔrɔ a ye kuma fɔ ne ɲɛna Seku Umaru Tembeli sigilen ɲɛna o fana ba minɛ cogo o diya n ye fo ka taa se kaburu la Amidu so diyara ne ye parce que a b'a ba fɛ m'a fɔ k'a muso dɛ m'a fɔ k'a den m'a fɔ ko a teri dɛ mais Amidu so yɛrɛ de b'a ba fɛ hali ni Amidu ba bɔra k'a bɛ taa misiri la a b'a fɔ ma i bɛna taa min an bɛna taa misiri la tabarikala ala ka segin ni ala ka bato ne y'o ye Amidu so la n'a ba in bi kuma dɔrɔn hali n'a sɔrɔ ne fɛn yɛrɛ ne ɲɔnakili bɛ minɛ fɔ yanni ka bila kuma la a b'a kɛ ni majigi min ye o de y'a diya ne ye ka se t'u ye ka sabali ala yɛrɛ ko ka da ale ala ye ka se t'u ye n'o ye majigi ko ale yɛrɛ ala fana bɛ dɛmɛ o de ye so diya ne ye o jogo fɔlɔ filanan Amidu n'i nana ni ko y'a ma k'a fɔ k'a bɛ tugu i kɔ tɛ ko parce que i ye ka kuma min fɔ k'o ye tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ tɛ dɛ ne b'a fɔ i bɛ k'a nin fɔ an bɛ se k'a dilan nin kan mɛ nin t'a tiɲɛ la tiɲɛ de ye wa n'an ma nin kɛ don dɔ la nin bɛ taa bɔ a kɔnɔ wa a bɛ kɛ nin o dun fana ne bɛɛ bɛ ne dɔn ne yɛrɛ ka bɛɛ bɛ yan i ye n teri ye tɛ ne ta la i tɛ ne teri ye tɛ ne ta la ne kɔni ni tiɲɛ nana dɔrɔn ne b'a f'i ɲɛna ko bɔn yan fo k'a fɔ ko ko jogo de nana man na yɛrɛ min tɛ laban tɛ sɔn de ma parce que ko laban ta ye ala ta ye mais min tɛ laban fɛn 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 o fana ye nkalon ye
Merci beaucoup. Parce que an sigira nin kenen ka kenen te kenen ganzan ne a ɲini ala de fɛ ko ala fɛn dɔ bɛ ne kɔnɔ n b'a fɛ ka fɛn développer yala fɛn bɛ développer cogo di ala y'ale yira ne la ale bɛ marakakan mɛn a nalen ka bɔ faransi a ye kalo hakɛ min kɛ ka ne ɲini ka ne wele téléphone na a tɛ ne sɔrɔ kuma in faamu ne sɔrɔlen ko ka ala deli de ala mɔgɔ dɔ yira n na fɛn dɔ bɛ ne bolo ne b'a fɛ ka fɛn in développer parce que n bɛ fɛn in développer cogo di mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛ se ka ne ɲininka ko in na o parce que ne ba kuma min bɛ ne kɔnɔ n b'a fɛ ka kuma in fɔ marakakan de la bɛɛ k'a mɛn parce que fana ko ko n seere bɛ ba kɔ de ne wolo yɔrɔ n mɔ yɔrɔ n wolola yɔrɔ min ka mɔ yɔrɔ min n y'o de f'a ye n ko ne tɛ maraka ye dɛ ne ye fula 100% de n mɔkɛ o tɔgɔ ye Mamudu Fule de n mɔkɛ ye kɛlɛkɛmɔgɔ n mɔkɛ ye dalutigi de ne mɔkɛ ye kɛlɛ de kɛ ni dalu ye ka Faransi deuxième guerre mondiale kɛ ne mɔkɛ y'a kɛ n fa fa o y'a kɛ n b'a fa kabini mɔgɔ wolola an ka dugu kɔnɔ mɔgɔ si ma fa waritigiya sɔrɔ k'a kɛ hali sisan n'i kɛra waritigi u b'a fɔ k'i kɛra waritigi i n'a fɔ karisa de o bɛ ne mɔkɛ de tamasiyɛn k'i kɛra waritigi i n'a fɔ ale de ale bɛ sa don min ne de ye dugawu kɛ k'ale mɔden k'o tɛ ɲani mais k'ale denw k'olu kɔni t'ale cɛ ta k'ale mɔkɛ k'a tɛ ɲani ne mɔkɛ a ye den o den wolo o den kɛra fɛn o den ye den min wolo kɛra fɛn ye hali sisan anw fɛ yen n'i dɛsɛra ka faama wolo i dɛsɛra ka faama wolo faama dɛsɛra ka bɔ i bɔnsi la komi i ka du kɔnɔ i bɛ ka fantan bange o b'a ɲini fɛ k'i ka taa ne mɔkɛ ka so i ka taa muso furu ye nin ye muso furu ye muso in bɛ den min wolo o bɛ den fɛ an sɛbɛn faamu mama faamu wala kɛra basi tɛ non voilà ɲininkali fila de bɛ n bolo u saba voilà n b'a fɛ ka kusu d'a ma o ɲininkali ninnu kɔnɔna la bawo ni an ye kumakaw mɛn arajo ani kaseti la i bɛ k'a fɔ ko Mamudu jaabi ala ka i n'a la bannen kɔfɛ ani sisan cɛ moriden min sera ka ja wagati kun dɔ ta ka di ma diɲɛ o ma voilà comme an bɛ kɛnɛ ka émission bɛ yan ne yɛrɛ bɛ yan e yɛrɛ bɛ yan an bɛɛ dafalen bɛ yan nɔ voilà Hamidou So ye ja wagati min d'i ma yala i bɛ se k'i da don o yɔrɔnin na ka walawala n ye dɔɔnin tabarikala n terikɛ dɔnni bunadun kan anw tɛ nkalon da mɔgɔ la n bɛ Amidu dɔ don min ne ye dɔnni bɔ mais a bɛ ne dɔ don min fana y'a dɔn ne fana ni dɔnnikɛlaw ye ne fana ni dɔnni parce que donc n tɛna nkalon da la dɔnni nɔfɛ don min na n'an ye baro kɛ Suratul Zaa wagati kan ni fɛn namara ka di mɔgɔ ma n'a yɛrɛ ma dɔɔnin kala la ne t'a gɛrɛ don dɛ mais k'a fɔ ko nin Suratul Zaa wagati Mamudu min b'a la kuranɛ kɔnɔ ani ne yɛrɛ kalanw de kuma minnu fɔ a la ne bɛ dɔ ne ye morikalan kɛcogo ma ne fana ma kalan wɛrɛ kɛ morikalan tɛ parce que ala ye baara bɛɛ bɔ fɛn ma komi a y'a fɔ sisan cogo min na ni fɛn dɔw kɛ ko kafiriya foyi da la yɛrɛ a ma silamɛya sinon ala ma ne ka seli cɛ ma ne ka su cɛ mais ne tɛ kalo da Amidu So la parce que an bɛ interview la ou bien connecté de don parce que malo b'o kɔfɛ Amidu So ne bɛ dɛn Suratul Zaa wagati ka dɔn ko bon terikɛ bɛ nin d'i ma i bɛ taa kɛ kalo o kalo n'i y'a kɛ kalo badiri su n'o y'a tile 14 su i b'a kɔ tile 15 su i b'a kɔ tile 16 su i b'a kɔ i b'i jɔ dɛ terikɛ n'i tilal'o la i bɛ miliyɔn de minɛ i bolo la n'o ye miliyɔn 10 ye i b'o jɛman di ma kalo kɔnɔ i b'o lajɛ siɲɛ 7 n'o lajɛ siɲɛ 7 est-ce que a ko bon terikɛ ne tɛna kɛ k'a d'i ma tugun ne de b'a yira i la komi e bɛ anw fo donc i taara o ka ɲi ka an k'i ka retraite préparé ka d'i ma yanni i sigi waati cɛ ka wale a y'a di ne ma ne bolo ne yɛrɛ bɛ taa sɛbɛn n b'a kɛ i yɛrɛ de b'a fɛnw bɛɛ kɛ
ale bɛ se a sɛbɛn cogo la cogo min na ale de bɛ se a sɛbɛn cogo la cogo mais gindo min b'a la ale t'o dɔn dɛ ale de sɔrɔla ka gindo in de dun gindo ye sababu de y'ale c'est comme i da bɛ sababu ko min na sisan sababu ni dɔn ni kelen tɛ sababu ye e kɛra bi sababu ye Amadou Sow sera ka kuma de walawala marakakan na ka fɔ marakadenw bon o ye sababu de mais dɔnni ye ko wɛrɛ de ye min n'o tɛ kelen dɔnni ye kelen de mais ne kɔni m'a kɛ kalo 6 ko fara kɔ ni fara ko développement minnu fara kɔ a bɛ se k'a fɔ bon i ye mun yɛrɛ k'a la o ye man ɲi bon fana dun y'a di ne ma cogo min na ne hakili la ma hakili ma ka bɔ ne nana kan bala kɔ sanu bala kɔ ne nana ni sanu bala bɛ yen nɔ n yɛrɛ man di o su ka sɔrɔtiriza wagati dira ne ma bon ni bi tɛ ne ni ka kalandenw sigilen filɛ n m'a fɔ maa si ɲɛna ko nin y'a cogoya ye bon ni a dira ma ka min fɔ n ɲɛna o tɛ nin ye n kɔni delila k'a f'u ɲɛna n kɛlen k'a kɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 n y'a f'u ɲɛna ko bon n bɛna nin tora n bɛ miliyɔn ta minɛ bon n bɛ miliyɔn ta minɛ nin ye n ka abusɛn ye o ye den ye n ko maa kunna ko bon n bɛ nin d'i ma ni miliyɔn ta bannen kun diɲɛ don o de bɛ na n bɛ miliyɔn ta bɔ i yɛrɛ pɔsi la baara de b'a mara i ka mara la. Tarawele. waati dɔ n bɛna miliyɔn minɛ a la 3 4 ne kɔni y'o bɔ a la kɔni a tɔ bɛ to wɔɔrɔ mais dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 n b'a dafa n b'a d'a ma a tɛ jigin o jukɔrɔ a bɛ yen Amadou Sow ale de y'o yɔrɔ de yɛlɛma suratu za wagati kɔnɔ i da sɔrɔ bana di merci en fa que c'est quoi Traoré i ja wagati dilen kɔfɛ yala Amadou Sow ye dalilu wɛrɛ di ma wa ne na Amadou Sow tɛmɛna ni dawulo caman ba de ok an ye faamuyali sɔrɔ ani dawulo caman ba tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ yan'an ka suratu za wagati di ko kaɲɛ kelen dɔ nana don dɔ la an y'o dilan ɲɔgɔn fɛ an dilanlen ko la ko bon n terikɛ na yan i kɔni ka so n nana ka so a ko bon i bɛ nin mɛn an bɛ diɲɛ tile min na bi fɛn jumɛn bɛ mɔgɔ malo dɔnnikɛla fɛn jumɛn bɛ fɔlɔ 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 k'i ma ni o muso a ko ne fa ka k'i ye a ko bon ni muso ye malo muso bɛ tila k'i sutura fɔ awɔ i da sɔrɔ a so kulo Amadou Sow don dɔ la n bɛ taama la a ko n terikɛ ni maa bɛ taama fɛn bɛɛ tɛ ka fɔ ko bon ko fɔ ne ka nin sɛbɛn ou bien soit an ka nin turu o t'a bɛɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a ko bon i bɛ nin fɛn in de kɛ n'i y'a kɛ diɲɛlatigɛ ko o kɔrɔ ni kɔrɔsilen bɛ yen ni dékɔrɔsi ye an y'o danaya fɛn dama dama don an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigiyɔrɔma 7 k'a bɔ suratu za wagati b'a dafa 7 olu bɛ yen n ye tiɲɛ mun na n'u ma tiɲɛ don min na a bɛ Samadu fɔ n ɲɛna ko n terikɛ Samadu filɛ n b'a d'i ma mais nin sɛbɛncogo n'i ko k'i b'a sɛbɛncogo kɛ a ka gɛlɛn mais n'i y'a sɔrɔ i ye nin Samadu in sɛbɛncogo ye Samadu sɛbɛnla wɛrɛ bolo i bɛna da yen bi a min da ye arama est-ce que o de la n da se o la ko Samadu tigi mɔgɔ o bɛ ne bolo an tɛna commentaire ba k'o kan mais Amadou Sow n'i ko ne ka kuma Amadou Sow kan k'a fɔ ani sisan sisan tɛ ne bɛ Amadou Sow ka kumaw de kuntigɛ ka taa mais n t'u bila o ba la dɛ mais bi de e de ye k'a tɔ ne ka yira mɔgɔw la ka ne de kan parce que ni n yɛrɛ bɛ Amadou dɔn dɛ n b'a dɔn de parce que n'a sɔrɔ n b'a dɔn ne nkalon di kuma ka diya yɛrɛ parce que n bɛ sira kɔfɛ malo ye bɛɛ bɛ ne don ni ne k'i ma k'i ye tan dɔrɔn mɔgɔw bɛ da i la bon nkalon di parce que u b'a dɔn ni fɛn min ye n tɛ nkalon d'a ma parce que n'i ye nkalon da mɔgɔ la bon ale bɛ turu i yɛrɛ bɛ turu donc yan'a ka s'o ma i bɛ da hakɛ min dɔ de la. ok merci Traoré i Dansoko a ye dalilu minnu d'i ma dalilu jumɛn bɛ dalilu ninnu kɔnɔna na min ye i yɛrɛ dabali ban bon dabali kelen t'a dɔn min na ne dabali b'a la ni dabali kɛra tiɲɛ dɔrɔn a dira min ma a y'o dabali ban. i b'a sɔrɔ kelen dɔ bɛ yen nɔ o de diyar'i ye ka tɛmɛ dalilu ninnu bɛɛ kan. bon n'i ye dabali min diyar'i ye ka tɛmɛ dabali bɛɛ kan min mago sera min ma ne mago de bɛ sa k'e furakɛ dusu bon ni ne y'a fɔ ko n bɛ furakɛ sa ni n'i furakɛ sa o ka di ɲɔgɔn yɔrɔnin ma ka tɛmɛ tɔw ka wa o ka di o ka di sɛgɛn de bɛ n na n b'a fɛ ka nafolo de sɔrɔ
ni bara ke sanyi na kulin so ma ko be bara mun ya ko ni na kulin ni ka dina ka kuma to ka ba ni ka dina ka to musu do ya ayi ke mun ya ni te ke de ya ayi ke mun ya ka mun ta ta ni ya sama ni da Allah ni ga ne o ni ko ko ga ne ka tuma to ka yi ka ne min mandi wali ba duma mun ne ka ne ka di mu mandi ka wani no yo so aro ne ba fa go o wani mandi wani mandi ne ne mo ni da bari mu ni fofo ko kala ja al wa kala ni ma ko mani ka fa ko do ka ni do mandi ne no ma be ni ka bara de wala ko le mu fa ci la ko mu fa ay o ni ko le ni na do ko le mu fa da mi ya ka ko ni ka ba ko ni ti la ci ya mais est-ce que Amidou So de la Catalunya mi ma se ka ma sewa Amidou So ne ma kunta la janya ni Amidou So ka so la parce que ni tout ta le mori mon to ta de so la il mena ko fo ka se ko na ni ti chama ba fe da bari ti chama ba yo tuna da bari mena ko ni ko no so ko ti ko ko ni ake do ni ka to ya ti ko ni ko Amidou era bo do da bari ni bi ni ni ma chama ni Amidou So ni mago ye dama ni mina ni wuli ni Amidou So kise ayo kise mun di mani ya na ere mun ngeni mi e do na ho fo de ya tane na ikatane fana ko fu na ko to msela baro ko nyana ka fo te mo ko ben vena ni dia na na ati so ni kise o di ma do ta bara ka ni kise wala parce na fla ko ni si français be no o te ma ti qui travaille dans